Aw dansi Maliba TV 1 jabarani kan ye aw ka kunnafoni sintelima waati sele Furancɛ fanga jamana kuntigi General d'Armée Assimi Goïta ye jamana ka sɛbɛnwanaba sɔrɔ min bɛ muso denmisɛnw ani denbaya ka ko ɲɛnabɔli kan a y'o sɔrɔ a tigɛla kunun hɔ halamisa février kalo tile 19 san 2026 ka bɔ Madame Jara Jɛnɛba Sanogo yɔrɔ ni ale ye muso denmisɛn ani denbaya ko ɲɛnabɔbaga minisiri ye o sɛbɛn ye jamana ka hakilina dɔ nɔ ye min ye maa 1000 ɲɔgɔnna fara ɲɔgɔn kan yaasa k'u hakilina fɔ sɛbɛn kɔnɔna na ka sanga ni lahaliya minnu bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ kuma falen tɛmɛnen kɔ laɲini 459 de sɛbɛnna ani wale 300 ni 49 de labɛnna minnu sinsinnen bɛ muso denmisɛn ani denbaya lakanani kan ani u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min ni o baro musaka bɔra jamana ka wagande kɔnɔna na ni Furancɛ fanga jamanakuntigi ka dɛmɛ ye olu minnu kun ye ka muso denmisɛn ani denbaya ka ɲɛtaw sabati jamana kɔnɔna na. Jamana kalanko minisiri ni o ye Dɔnfa Amadu Sisavane ye ale Angus Maki bisimila kunun hɔ halamisa février kalo tile 19 san 2026 o mɔgɔba fila n'u ka baarakɛɲɔgɔnw ye jɛkafɔ lajɛ u ka jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala kalanko siratigɛ la Grande Bretagne ni Mali ani jamana caman cɛsirilen diɲɛ kalanko la ka sabu kɛ GPF sababu ye min senfɛ minisiri Amadu Sisavane y'a ka duna ladɔnniya jamanakuntigi ka latigɛ tali la min ye ka san 2026 kɛ kalan ni seko ni dɔnko san ye. Ni hambore no hamta ko kan kibariya kunnafoni na hama damne Maroc kiritigalo ka kiri jabi bora kunu halamsa haraba kan shi Senegal jamana do minum ne la kanna Maroc ni Senegal ka final tanila nu kelenkele jala kila ka damne kalo sabala ka se sankile kasola doma uga sona lubago ya jira kube na wulelike uko buna kunka. Ama kunche Russie jamana kuntigi Vladimir Putin ye Madagascar Furancɛ fanga ɲɛma Mikhail Radirianina bisimila Kremlin kunu halamisa février kalo tile 19 san 2026 jamana kuntigi fila ninnu ye kuma kɛ jɛɲɔgɔnya siraw kan minnu bɛ se ka lawaliya ani golomasiri tabaga baara kɔnɔna na o ɲɔgɔn in bɛ jamana filaw ka gɛrɛ ɲɔgɔnna sɛbɛntiya kabini anti Rajoelina ka fanga dafiri la. Ni de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabarani kan.